Nos remerciements vont enfin à tous ces éminents journalistes qui sont aujourd'hui parmi nous. Anga foli be lase labana kunafoni caribaga ba munu ni olu bɛ an cɛma bi. En réalité, leur métier, Tiɲɛ ka fɔ olu ka baara rechercher et diffuser des nouvelles exactes, ka kunnafoniw ɲini kunnafoni minnu ye kunnafoni dafalenw ye ka olu cari rechercher et dire la vérité. ka tiɲɛ ɲini ka tiɲɛ fɔ. Leur métier U ka baara est un des plus beaux et des plus grands qui soit. olu kɔni ye baara min ni a ɲɔgɔn ka dɔgɔn bonya na baara min ni a ɲɔgɔn ka dɔgɔn cɛɲa na. Lorsqu'il est exercé sur le plan intellectuel et moral avec honnêteté. N'a sɔrɔ k'a fɔ ko a baara a bɛ kɛ ni kalan ye ani danbe ye ni tilennenya ye. La presse est irremplaçable en tant que facteur de compréhension. Kunnafoni dibagaw tɛ se ka nɔna bila ka daa kan olu de bɛ kɛ sababu ye ka faamuyali ladi. Et finalement de rapprochement. Laban na u bɛ kɛ sababu ye fana ka mɔgɔw gwɛrɛ ɲɔgɔn na. D'entente entre les États et le peuple. U bɛ kɛ sababu ye fana ka na ni bɛn ye jamanaw ani jamana kɔnɔdenw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Par-delà les falsifications grossières. O kɔ kan min ye kow olu bayɛlɛmali ye kɛnɛ kan. Les propagandes intéressées et simplistes. Ka kunnafoni ka kali a kunjugu kan ka kunnafoni dafabaliw fangelemaw ka olu cari. Qui ont tenté de discréditer notre République. Minnu ye a ɲini ka dannaya bɔ an ka kanbe kan. Vous aurez l'occasion, messieurs les journalistes, Aw bena cogo sɔrɔ n balima kunnafoni carilaw. de vérifier par vous-même, Aw yɛrɛkun de na sɛgɛsɛgɛli kɛ. en toute liberté, Kanabila bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. l'attachement passionné du peuple du Mali à son parti, à son gouvernement. Malikaw ni u dusukun ni ɲagali ye u nɔrɔla u ka bɛrɛbɛrɛli kuruga la cogo min na ani u ka fanga na cogo min na. Son adhésion totale à l'option socialiste du 22 septembre 1960. Son adhésion totale à l'option socialiste du 22 septembre 1960. A donni ka a dafa jɔse na jɔse min bɛ dɛlakaya kofɔ min sɔrɔla san 1960 o tulafin tile 22nan. Parce que cette option, Kamasɔrɔ o jɔsenw librement faite, min dilanna kanabila kɔnɔ est simplement et bien évidemment conforme à ses intérêts, wa a jɛlen do fɛnɛ k'a fɔ ko o bɛ bɛn a yɛrɛ ka nafaw ma à la situation et aux possibilités du pays. ani lihala ani jamana yɛrɛ seko. Vous constaterez Aw bena a kɔlɔsi la grande amitié des Maliens malikaw ka teriyaba min be ka a ɲɛsin pour tous les peuples du monde. diɲɛ mɔgɔw bɛɛ ma. Chez nous, An fɛ yan pas de racisme siya wolomako tɛ yen ni de xénophobie. mɔgɔ ɲɔgɔnkɔniya tɛ yen fana. Vous verrez par les tam-tams, les danses, les manifestations de toutes sortes, Aw bena a ye jenbew fɛ dɔnsenw olu fɛ ani ɲɛnajɛ siraw sugu bɛɛ lajɛlen fɛ que la révolution en République du Mali se fait dans la joie. ko yɛlɛmali tagabolow la mali la o bɛ ka kɛ nisɔndiya kɔnɔ. Nous espérons que vous emporterez de votre voyage au Mali un agréable souvenir. N b'a miiri k'a fɔ ko aw ye tagama min kɛ ka na mali la yan fɛn minnu kɛra aw ɲɛna yan ani aw ye fɛn minnu ye yan o na kɛ hakilinajigi duman ye aw bolo. Auprès de tous nos honorables invités, An ka maaba welelenw bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ nous nous excusons de la modestie de nos moyens, an bɛ hakɛto ɲini kɛ u fɛ ka daa kan seba tɛ an ye. mais c'est avec tout notre cœur que nous les accueillons. Nga ni an dusukun bɛɛ de ye an bɛ aw kunbɛn ka aw bisimila. Notre profond attachement à la cause de la paix et de l'amitié entre les peuples An nɔrɔli kosɛbɛ hɛrɛ ko ani teriya ko diɲɛ mɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ nous fait cependant un impérieux devoir o bɛ baara wajibiya an kan de dire notre grande inquiétude ka tila ka an jɔrɔna koba fana ka o fɔ et nos angoisses ani an kamana gwanko devant ces graves menaces de guerre ka a ɲɛsin nin kɛlɛkobaw ma minnu ye siranko ye qui pèsent sur la tête de l'humanité. o minnu kɛlen do dɔnni ye bi hadamadenya kunna. Tous ces cliquetis d'armes
Ni kɛlɛ kɛminɛnko mankan fɛn fɛn bɛ sen na. Cette fièvre de conquête. Ni wulikajɔ minnu caman filɛ nin ye minnu bɛ bi ɲɔgɔn kan kofɔ. Ces agressions brutales au mépris de la morale internationale. Ni dantɛmɛ bingani minnu ni olu bɛ ka kɛ ni a tɛ kɛ jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o danbe kɔnɔ. Au mépris du droit international. Wa ni a bɛ kɛ fana diɲɛ selekena ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sariyaw o sɔsɔli la. Au mépris du droit imprescriptible des peuples à disposer d'eux-mêmes. Wa ni a bɛ kɛ sariya sɔsɔ ye fana ka ɲɛsin hakɛ ma hakɛ min ni yɛlɛmali tɛ se ka don o la abada ni o bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw kɛli la k'u ka kow latigɛ u yɛrɛ ye. Ces violences extrêmes. Ni dantɛmɛ kɛwalew. Exercées à Cuba. Ni o bɛ ka kɛ Kuba jamana kan. Dans le sud-est asiatique. Azigun o woroduguyan fanfɛ bolo ani a kɔrɔyan fanfɛ bolo furancɛ. Au Congo Léo. Congo Léo jamana kan. Ces menaces peu honorables d'utilisation de la bombe atomique. Ni farati minnu filɛ ni bonya tɛ a la ni o bɛ tali kɛ foron fiti olu cili la. Contre des peuples pacifiques. Ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma minnu ye hɛrɛ mɔgɔw ye. Tout ce déchaînement de haine et d'appétit de puissance. Nin kɔnɔyali giringajɔ minnu filɛ ani sebaya negew jirali. Ont assombré le climat international. O kɛra sababu ye ka dibi don diɲɛ jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw la. Les peuples du monde. Diɲɛ jamana kɔnɔdenw. Sont indignés de cette audace inouïe des forces d'agression. Olu dusukun kangaminɛ don bi k'a sababu kɛ nin dantɛmɛ kariyaw ye. Bingani fangaw olu fɛ. Et de l'impunité dont elles bénéficient. Ani ɲanginibaliya minnu ni u bɛ o minɛn kɔnɔ. Fidèle à sa politique de non-alignement. Ka kɛɲɛ ni a nɔrɔli ye a ka bɛrɛbɛrɛli sira la ni o tɛ tugunkɔ kofɔ. Hostile au colonialisme. Ka muruti boloda ka a ɲɛsin jɔnya ma. À l'impérialisme et au néocolonialisme. Ka ɲɛsin wurunɛya ma ani jɔnya ko ma. La République du Mali. Mali kanbe. Dénonce et fustige ces atteintes graves à la liberté et à la dignité des peuples. A b'a fɔ a si la ni ka tila ka kɔni kɛ ka ɲɛsin ni bingani wale cɛjugu ma ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ka kanabila ani u ka hɔrɔnya ma. Et affirme sa détermination pleine et entière. Wa a b'a ka cɛsiri dafalen a b'o jira kɛnɛ kan.